kile folo sanangani ngamo suwandi au tawale ko la jade ayamune ke jamana ye afaso ye kabilaro sigidala para yorola kiri angana laidu asira nyongona tumasela angana laidu kumaw lameti dokara laidu kumaw lamilla anga kewalo laje ayna ngan dianya mo so andi angu kewale koro laje aywa kawfo ka awol nyumon don amayro la ka fo radio so do fana sogololondo annani watila mun fana banda me kutuba dum fe kerengana nyana radio genyaka obe kana fana kawfe ame fana kaw bela jelen fo ka ni radio dafina fana be fana ambe bela jelen fo ko wala nyumon don ka julo sambare ko nyom bela jelen bu be fo radio la voix di bango obe joela kawfe ambe foli du bela jelen maka jaje barika ale fo radio futa konna na makoya ani radio seko obe kai lufuna be ka annameni watila anga foli be kai ka bela jele kala katle radio anu bela jele malaka kanuto kala ka anga jamana ala ko basigi nungu togo ale be kuma sokono kama nungu togo ni sokoma prince ki fo ki barkada o jaranye ma o ma ban lame wati konna na ambi la foli suma ko fo ko barkada ko dun kramanto ka damine d'abord ka do ke ngat donc sumela ka tlebinani ngat donc ni o saraga bobi ke bi ni jatimne ke ngat donc depuis mercredi ngat donc asira me ngat donc anya jatimne ka fo be ka fra nyonga juma e don krenkreni ka ta shibla la sama ngat donc ka do nyini islamé be che ani muso be la jele fe même be se ka ke anya fo aussi juma nu konna na misiri chaman be ngata donc ka nyini ka do kai ngata donc mako ana lamini be la jele na suna la ka yo tashila ta ka la se sumal maka fo ala ka yem sama ni yaye ni amina bi jona tika kana islamé shume be dalen be ngata ka foli la se ngata donc Allah subhanahu wa ta'ala ka yejula se ba ale de min kada ale o de be ke ko so ma min dale mankoro kadamne murbo keta la ka se Musa Traoré la ka se ma ba chama dalembe Amadou Tuman Touré ngat donc ani ma chama wore islam shu chama dalembe ngat ka foli la se ngat ka do ko yi ko so bala ka do ambe do ke ngat islam shu be la jere no hakilna untara no yechu utara bi ngat donc depuis 7h ngat qur'an ko lan damle na ni ala sona akumina che soni do ubi ke do kere ne ubi ke amani ni misru be la jele konnana ko do ko maktu ngata ngani yoro chama o ka nyini ngata ka do kai pour que ala ka yem sama ala ka jamana en basi ya rabbi na nyi foli la se ambe foli la se directeur ma na ka demba ya be la jele fu ba ko fo france ngata ka demba ya fu ka ere ngata ka chokor far nyini ngali ke alhamdulillah la ki ka demba ya fu ngata ko ala barkada alwe ala ka chokor ba ngata ka shi faraka ngata shi ya rabbi na nyu fu ngata donc amen kro fu la fu ana muso ngata donc fantala na nyu lu fu ko barkada mbi anga chokorba lim alhaji shinga donc karamgo banga donc haidara depuis bugu bala ngata donc ka fu ka barkada nanya ale fu ka barkada ambe foli la se sila no inga chokorba yi ale fari aussi ka nyingali ke ngata donc alaka alibi alaka kisike alaka ke fari jaka boy nanyo fu ko barkada foli bi la se nga USR che ani muso bela jele ma ma ban la me USR kan wa be fo ka be barkada awe anti nyina ko ambal ma muso flame be ngata dongo radio kalfane mbola yasin daw ni nga donc ani madame jara ka Traoré kaya tu ngata donc alere fari mandala dona be to alhamdulillah bi ko sa ala ka ke fari jaga boy amina na ni be don kramanto na ka be fo ma ban la me Bamako ana lamini ka foli la se nga donc frère o musoma no e loba Traoré madame Touré nga donc astan nga donc madame Cissé astan Traoré ko ere fo nga ka barkada yo la tike ko nga donc obe ma ka je nyombo ko so ka foli la se bela jele ma ka to be don kramato na ala ka juma wala irana ya rabbi na la sunna awa nun togo u bela jele lamine ambe do ke saraka munun bora ala ka mine anga islam fure bela jele ni ala ka hina bamba tola ala ka yafa kuma
ayiwa n'u togo sɔgɔmada in na an bɛna baro kɛ baro sen damadɔni kan min ye an ka jamana yɛrɛ actualitéw ye ayiwa n'u togo i bɛna hakilina ta ka di i n'a fɔ an ka laadala lakanabaliya n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka effort kɛ wa ou bien n'o y'a sɔrɔ ayiwa lakanabaliya a bɛ cogo min na i bɛ nin hakilina d'a kan n'o bɔra yen an bɛ taa se fo jamana ɲɛmaa ale kun invitera ka taa Faransi jamana ɲɛmaa fɛ yen hakilina kɛra min ye taama in kan taama in a nafa kɛra jumɛn ye ou bien hakilina ye min ye i bɛ n'o fana fɔ an ɲɛna n'o bɔra yen an bɛna ka taa ayiwa ko accord d'Alger n'o ye sigikafɔ min ni a kɛra Alger ayiwa ko k'o waleya ayiwa an ka cɛmancɛla fanga mɔgɔw olu bɛ wuli ka jɔ la an y'a ye k'a fɔ jamana maa caman fana bannen don ko ni fɛn in lawaleyara k'a bɛ na ni Mali tilali ye. Donc n b'i fo k'i barikada o laadala foli la an b'a daminɛ lakanabaliya la Bamako Mali kɔnɔna na kosɛbɛ yɔrɔ caman n'i ye jateminɛ kɛ nka tɛ ne tile filanin na hali bi cɛmancɛ bolo in na an ka dɔn ko gɛlɛya caman de kɛlen don gɛlɛya in kɛlen don nka juma tɛmɛlen nka dɔn an kumana Bamako a n'a laminiw kan lakanabaliya min bɛ yen nka dɔn n'a ɲɔɲɛlen don an kumana kan mais n'i ye jateminɛ kɛ semaine 2 tɛmɛna Mali armée nka dɔn kan ani tubabuw farala ɲɔgɔn kan o ye maaw jugu nka tɛ n'an b'a fɔ ma ko terroristes maa bandiw o ye dankari caman k'o la maa 100 ani kɔ ani moto caman minɛna o la donc o kɛra armée ka baara kɛcogo ye ani tubabuw nka tɛ o sera ka dankari k'o la depuis waati in kɔnɔna na an ye hakili jagabɔ kɛ an ko ni armée ma disposition wɛrɛ ta n'o ma hakilina wɛrɛ ta a kɛra cogo cogo ninnu o b'o ka ta juru sara bere ta a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye a kɔnɔna na donc o de la mercredi sɔgɔma 6h15 minutes sɔgɔma joona sani maaw ka wuli attaque dɔ de tilenna an ka a bɛ fɔ min ma an ka détachement min bɛ yen n'o ye faama ye nka tɛ n'o sigilen bɛ Boni n'o bɛ Ɔnbori ani Duwanza ni ɲɔgɔn cɛ an ye jateminɛ kɛ nka donc sɔgɔma joona depuis 6h15 minutes o nana nka tɛ donc groupe 3 fan kelen y'i tilen ka taa téléphone antenne bɛ yɔrɔ min nka tɛ ko t'o tiɲɛ tile bin fan nka tɛ donc fan kelen donna n'o ye ani tile bɛ bin yɔrɔ min fan fɛ tile wuli yɛrɛ fan ani tile bin yan fan ka tɔn o donna n'o yɔrɔ 2 ye o nana an ye jateminɛ min k'o kɔnɔna na nka tɛ o nana ni mobiliw ye cette fois ci a bɛ fɔ min ma ko voiture blindée n'o ye marifa i bɛ se ka ci mobili in na nka tɛ donc a tɛ fɛn k'a la mais jateminɛ na kɛra k'a fɔ mobili blindé min tun b'o bolo nka tɛ donc mobili blindé in ye Burkina Faso ka blindéw ye donc o ye bilangani min kɛ Burkina Faso o taara n'olu ka blindéw ye nka tɛ donc o nana ka kan attaquer n'o ye mais jateminɛ kɛra k'a fɔ Boni man jan Burkina Faso la a bɛ don ni o yɔrɔ min bɛ yen nka n'an b'a fɔ a ma ko Boni a ka surun Burkina Faso la kosɛbɛ donc o donna n'o mobili blindéw de ye ani katikati ninnu n'an b'a fɔ a ma ko pick-up n'i ye jateminɛ kɛ o mobili blindé nin yɛrɛ kan a sɛbɛnnen b'a kan ko MINUSMA parce que déjà n y'o de fɔ mɔgɔw k'a faamuya MINUSMA mɔgɔw nka donc minɛn o minɛn b'o bolo marifa o marifa b'o bolo c'est que jamanaw de b'a di par exemple ni Mali taara MINUSMA ka kɛlɛkɛyɔrɔ la blindé min bɛ Mali bolo ani marifa min bɛ Mali bolo nka donc an b'a sɛbɛn a kan MINUSMA an bɛ taa n'o de ye a ɲɛ bɛ mobili o mobili jɛman na Bamakɔ yan dugu min bɛ na jamana min bɛ na ni togolɛw don nka tɛ donc togolɛw ka mobili de bɛ di a bɛ sɛbɛn a kan ko MINUSMA mais ni wariw bɛ ɲini ka sara a bɛ kɛ MINUSMA mɔgɔw bɛ mobili louer de o de ni marifaw bɛ louer a bɛ sara nka donc jamana ninnu ye donc o Burkina mobili nka donc a sɛbɛnnen b'a kan MINUSMA o nanu o mobili blindé de ye ani moto ani an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mitrailleuse 12-7 donc olu de tun b'a sanfɛla la nka ka na ka kan attaquer tasuma bonya kojugu nka donc ani o ye baara jugu min kɛ nka donc tiri min kɛra an ka kan na a gɛlɛyala kosɛbɛ
an ka mɔgɔw dɔw ŋa donc o diyagoyala ka kan bila ka taa kɔfɛla la donc o kɔnɔna na ŋa donc o ye o sera ŋa tɛ tiɲɛni barika bonyana o ye miniti 15 miniti 20 kɛ kan tun y'o ta ye min ka d'o ye o y'o kɛ kan kɔnɔna na o ye tiɲɛni barika bonya tiɲɛniw nana ka kɛ min na ŋa donc anw nana ka ŋa donc hakilina an tilala ka décompte min kɛ an ka maaw selen Sevare ŋa donc an ye su 10 o de compter an ka mɔgɔw la maa 10 o de fatu la donc blessé dɔw sara dɔw sara ŋa tɛ 9 de tun nana mais ŋa tɛ laban kɛra 10 ye maa 6 ŋa tɛ donc olu banana an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ matériel ɲɛnamaw min bɛn b'an bolo n'o ye kanow ye n'o ye véhicule blindé Verala ye n'o ye camionnette Citroën dɔ tun bɛ yen o taara n'o ye an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ HMG ani 12-7 ani 14-5 ani kanu ŋa donc a bɛ fɔ min ma ko SPG donc o taara ni ninnu bɛɛ ye ani an ye jateminɛ kɛ ŋa tɛ olu yɛrɛ fan fɛ ŋa tɛ su min sera ka tɔmɔ a kɛra mɔgɔ 15 ɲɔgɔn ye ŋa tɛ donc armée sera ka faali min da olu yɛrɛ kan nin bɛɛ jateminɛ kɛ kɛra k'a kɛ aussi ka moto ŋa tɛ o taara ka moto caman to an ka blindé dɔw ŋa tɛ donc ani an ka blindé 2 ɲɔgɔn o taara n'o ye mais maa min ko ŋa donc min ye communiqué kɛ k'a fɔ ŋa tɛ donc ko le ye nin tiɲɛni kɛ Yadi Agali ka mɔgɔw don donc an tun y'a fɔ ŋa tɛ donc ça veut dire ni i ye ninnu ŋa tɛ donc n'i y'o kɛlɛ la ŋa tɛ n'i y'o sɔrɔ n'i sigila dɔɔni dɔrɔn ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ dɔrɔn ŋa tɛ donc tiɲɛni barika bɛ bonya i bolo parce que nin semaine na an tun dalen b'a la k'a fɔ ni tun tiɲɛni siya o tun b'a bolo la vraiment mais an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka hinɛ Ala ka ŋa donc hinɛ lase an ka banbatɔw ma et que n y'a fɔ cogo min ŋa donc qu'il soit dignement enterré maliyɛnw ka bɔ a kalama parce que min don n'i y'a ye ko mɔgɔw bɛ ŋa tɛ ja ka dɔn na o tulonkɛ la Bamakɔ o t'a dɔn min bɛ kɛ la ŋa tɛ donc Mali kɔnɔna na donc ka sira foyi t'a la maintenant ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ŋa tɛ donc dignement ceux qui ont donné leur vie o su bɛ donna avec honneur et dignité pour nous ŋa donc o ye fɛn ye ŋa donc min bɛ se ka taa an compte an ka encourager donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na an ka foli lase ŋa donc o bɛɛ lajɛlen ma an ye jateminɛ kɛ aussi Gawo kɔnɔna na kunna sini wula fɛ mobili 2 ŋa tɛ ko falen ŋa tɛ donc explosive la n'o donna moto 2 ye ŋa tɛ donc o exporté ka don dugu kɔnɔna na hali bi ŋa tɛ mobili 2 ninnu bɛ ɲinina Gawo kɔnɔna na ŋa tɛ mobili ma se ka ye fɔlɔ mais an b'a fɔ maaw ye ko hakili t'u yɛrɛ la o k'a jateminɛ n'o ye mobili o mobili ye Gawo fan fɛ ŋa tɛ ko mobili ŋa tɛ ko dutu b'a la donc o k'an ka donc a ɲɛfɔ o ka signaler Mali o ka signaler autorité an ye jateminɛ kɛ aussi Kulukoro sira kan mercredi don ŋa donc mobili ŋa tɛ Sotrama ye accident kɛ maa min tun b'a kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ 35 ye mais maa kelen taɲana a kɔnɔna na denmisɛnnin 7 b'a la mɔgɔ 7 yɛrɛ ŋa donc olu yɛrɛ banana Ala ka nɔgɔya k'u ye Bankas mara la ŋa tɛ donc jateminɛ kɛra k'a fɔ ŋa donc a ka ca ni san 4 ye misi zon ni bagan zon dɔw tun kɛlen k'o yɛrɛ labɛn o tun bɛ baara kɛ ŋa ka baganw suɲɛ dɔw bɛ taa Côte d'Ivoire dɔw bɛ taa Burkina dɔw bɛ na feere fɔ Bamako Garibali ninnu na donc o zon 2 zon 4 polisi ye tɛgɛ da kɛ o kan ŋa donc Bankas mara la ŋa tɛ donc olu bɛ bɛrɛbɛrɛ la Bankas bravo n'i ye jateminɛ kɛ aussi ŋa donc boucher dɔ commune 4 la ŋa tɛ donc a ye dankari kɛ boucher kelen wɛrɛ la ŋa tɛ ko sɔgɔni muru ye k'a faga min y'o faga ŋa tɛ donc o minɛna Kalabankoro ŋa donc paranti dɔ 1,200 kama ŋa tɛ a y'a terikɛ faga donc o yɛrɛ ŋa tɛ donc o minɛna insécurité min kɛra Bamako tile 2 in na ŋa tɛ donc min sera ka lase anw ma an n'an ka réseau ŋa donc o ye nin ye an bɛ foli lase ŋa donc o bɛɛ lajɛlen ma n'an ye foli kɛ ka da hakili jagabɔ la ŋa tɛ donc ka barika da kɛ
k'a lase n ka donc Bamako cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma maa o maa b'an ka émission lamɛn n ka comme an y'a fɔ cogo min an balimaw ka donc an bɛ foli lase o ye donc information min bɛ yen aussi n ka an ma ɲina duguni n ka donc n'an b'a fɔ a ma dugu an b'a fɔ dugu n ka donc Farabugu a n'a mara n ka donc insécurité là jusqu'à présent c'est que n ka donc gɛlɛya b'a kɔnɔna na gɛlɛya bɛ donc Farabugu mɔgɔw n ka donc hali bi n ka donc an bɛ dugawu k'o ye k'a fɔ ye n ka donc an ma ɲina mais baara n'a kɛcogo don an b'a dɔn ka taa gɛlɛya caman b'o kan an bɛ foli lase olu yɛrɛ ma qu'il maintienne donc hali bi donc l'armée doit travailler solution ka se ka sɔrɔ a kɔnɔna na n ka donc ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na mais min don ka donc armée mɔgɔ dɔ sanni an ka tila n ka donc soldat dɔ ye dɔnkili dɔ da an b'a ɲini ka maaw ka dɔnkili lamɛn ka donc minute kelen an k'a lamɛn. iteriw baro tɛ jɔnmo nɔgɔya ni ala tɛ mun ma sera saya ɲɛ saya kɔfɛ ɲininkali tɛ wa k'i siri k'i di jama ma ka t'i da sogo fɛ i kelen na i kilasiw baro tɛ jɔnmo nɔgɔya ni ala tɛ. Ni y'ale ka kilasiw ka dɔnkili ye n ka donc a ye min da n ka donc o ye n ka donc jire don an bɛ dugawu kɛ n ka donc hali bi a ye min fɔ n ka donc ka dugawu kɛ. a ye tiɲɛ fɔ ko saya kɔ siran saya kɔ siran ko ɲininkali tɛ wa. o don et donc n'i ye jateminɛ k'o kɔnɔna na hali bi n ka donc an bɛ barika da donc sɔrɔdasiw o bɛ sala min na an bɛ ne yɛrɛ lamɛn. ko Ernesto fɛn dɔ quoi o don n ka donc an bɛ dugawu kɛ n ka donc n'i y'a ye n ka donc an bɛ nin kala k'a fɔ o k'a dɔn k'a fɔ o bɛ sala Mali ko min na maliyɛn dɔw dalen b'a la k'a fɔ o bɛ sa dans quelle condition o bɛ sala cogo min na dɔnkilidala ye Roberto Magic donc o bɛ sala n ka taa condition min na baara bɛ kɛla cogo min an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ donc an b'o fo k'o barikada k'a fɔ encore une fois de plus courage c'est pour cela an b'a fɔ an ka autorités ye o su ka don avec honneur et détermination o su ka don avec respect et considération donc an b'a ɲini o ye baaraw ka kɛ hakilinaw ka kɛ tous ceux qui sont en train de mourir pour le pays c'est digne fils danbetigiw hɔrɔnw k'o ka fɛn bɛɛ bila dɔw yɛrɛ furulen na ma tɛmɛ san kelen kan n bɛ profiter nka donc an y'a ye cogo min o bɛ sa donc des commandements ka donc Cissé ka da n'o ye denkɛ ye n'o sara nka donc Ɲoro mara la donc olu sara cogo min ka k'a tɛ boli k'a ka kan to ka tila ka taa faga donc an y'a ye Agdɔ nka donc mɔgɔw sara cogo min donc an y'a ye dans les pays an ka jamana in kɔnɔna na nka donc sɔrɔlaw bɛ sara cogo min tout simplement b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen mais o bɛ taa kɔnɔna na et aujourd'hui nous rendons hommage encore une fois de plus à ces soldats des hommes et des femmes était général biné à la était colonel biné à la c'est rare mais bi min biné à la cour de bibi à la donc kadam ne c'est commandement yoro là lieutenant donc avec capitaine ou le bibi à la nous profitons de l'occasion pour les rendre hommage pour les dire que bravo donc tous ceux qui sont en train de faire au même que la jamana qu'on a que le pays doit être donc reconnaissant pour eux et au kan sou kan don dambe ani horonya konnana et nous les disons bravo encore on a sous tami d'aller donc séparer à cadeau avec honneur et dignité. Alors nous devons amanga srasufo ambu foko wala ɲɔgɔn dɔn an bɛ dugawu k'u ye ala ka n'o lakana halisa ala ka sebaya d'u ma parce que an ɲɛ b'a la waati kɔnɔna na u bɛ baara la kosɛbɛ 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 u ni bamaji ninnu bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment an b'u fo an bɛ dugawu k'u ye ala ka n'u lakana ala k'u ka sebaya ala ka jisuma ka fura ye farabukaw fana u degunnen don nugucogo kɛlɛw kɛra ye waati in na dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na an y'a ye fana k'a fɔ farabukaw jɔyɔrɔ min b'u la sisan o ye b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara u kan ka se ka farabugu libéré ni mankan ka ban farabugu kɔnɔ yanni samiya cɛ ko ni samiya sera o to nin kɔnɔna na k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que sira tɛ yen sirasiw tɛ se ka boli kɛ yɔrɔ bɛɛ la bon mɔgɔ ninnu dun bɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn donc olu fana tɛna se ka taa sɛnɛ kɛ tuguni
donc u bɛ jɔrɔ la ni samiya donda cɛ ayiwa minnu bɛ se dɔw la minnu bɛ se fɛn wɛrɛ la bɛɛ k'i ta kɛ an ka farabu bɛ se ka libérer cogo min na sirasiw fana b'u se la n'ala sɔnna u hakili to o yɔrɔnin na. Merci beaucoup. ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa n'an ka barosen filanan o bɛ tali kɛ fɛn min ye an y'a ye an ka jamana ɲɛmaa ale tun welelen don invitation na ka taa Faransi jamana ɲɛmaa fɛ yen caman in kɔnɔna na kuma caman fɔra yen ayiwa maa caman fana ye fɛn wɛrɛ fɔ n'o tɔgɔ e bɛ se ka taama in kɛ hakilina fɔ taama in kan cogo jumɛn. Alors donc semaine tɛmɛlen ka depuis an nana an ka donc kuma caman fɔra san'a ka taa komi n y'a fɔ cogo min kan donc a welela réunion chute dɔw de kan Mauritanie président welela Niger président welela président tɔw kan ka wele Idriss Déby welela donc ale yɛrɛ welela pour ka se ka taa parce que jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali kɔnɔ aussi maliyɛn den caman tun bɔlen don k'a fɔ n ka taa ko armée française ka ta ka bɔ an ka jamana kan donc hakilina ninnu n'an ka donc G5 la an ka donc baara kan ka boloda o kan ka hakilina di ni armée kan ka renforcer ou ni armée man kan ka renforcer mais bi hakilina fila ta hali n'i y'a ye n ka donc an ka attaque in kɛra an ka donc manda maso ma min kɛra Boni pour que an ka armée ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ armée française de nana ka avion ye ani armée malienne pour ka se ka na bombardement kɛ pour que n ka se ka ninnu ka maa caman fa donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na o bɛ hakilina dɔ de boloda k'a fɔ est ce que n ka donc armée française kan ka taa ou armée française man kan ka taa mais o jateminɛ bɛɛ bilalen don min kan fɛn o fɛn bɛ kɛla Mali la aussi n ka donc compte-rendu kɛra n ka donc Faransi n'o ye élection ko ye ni élection jɛlen bɛ se ka kɛ ni o ye armée ka baara min bɛ kɛla sur le terrain ani armée française bɛ baara min kɛra Barkhane o ɲɛfɔr'o ye n ka donc MINUSMA mɔgɔw n ka donc baara fɔra ɲininkali kɛra aussi ni Mali bɛ fɛ n ka ɲɛmaaw bɛ fɛ n ka donc Mali ka to yan France ka to France armée ka to yan k'u ka taa a fɔra ko hakilina di o document in kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi maa min tun bɛ kɛnɛ kan o tun ye Faransi ministre des armées n'o ye muso ye ani n ka donc ministre de la diplomatie Jean donc o tun bɛ kɛnɛ kan donc e ye jateminɛ ka côté malien an ka ministre des affaires étrangères ani an ka ministre de la défense tun bɛ kɛnɛ kan donc n'i ye jateminɛ kɛ o kumana olu de kan kosɛbɛ mais o kɔnɔna na o tilalen o tun ni maliyɛnw y'a ɲini o ni président tun kan ka ɲɔgɔn ye n'o ye an ka carte ɲinina maaw ye n'o ye maliyɛn dɔw ye olu tun hakila programme na ko président tun bɛ se k'o rencontrer o nalen ka ban président ye lettre communiqué kɛ k'a fɔ coronavirus kama n ka donc ale ma se k'o rencontrer a y'a ɲini n ka donc ko mɔgɔ ka yafa ma n ka donc ko gɛlɛya tun kɛlen don ka to ka se ka ɲɔgɔn ye mais o bɛɛ kɛlen ka donc n hakila maliyɛn de l'extérieur mɔgɔ bi marche dɔ kan ka boloda olu ma sɔn n ka donc ko baara kɛra cogo min n y'o de fɔ n ko mais n'an m'an da don ko dɔw la n'an ma ko dɔw tiɲɛ fɔ a bɛ gɛlɛya mun de kɛlen don carte ɲinina ko in na j'ai dit aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ carte ɲinina ko daminɛnen Mali la Bamako yan extérieur la mɔgɔ y'u ban k'o tɔgɔ sɛbɛn o kɛra daminɛ la kɔni parce que mɔgɔw tun t'a dɔn oui a kuma fɔra maliyɛnw tun bɛ wari bɔ fɛn fɛn na a bɛ tila ka kɛ anw de ka ɲɛkumu kan mais o don donc maintenant carte ɲinina fana nana daminɛ mɔgɔw ko ni nana kɛ fɛn laban tɛ mɔgɔw bɛna taa fɛngɛw k'a la bɛɛ y'a négliger kuma caman fɔra ko n'i y'i tɔgɔ sɛbɛn a la ko donc ko a kɛra n'i ye fɛn fɛn kɛ i bɛ minɛ i taara yɔrɔ bɔ o de kɛra donc o y'a sɔrɔ o don ka taa Amadu Tumani de tun bɛ yan ka taa baaraw kɛra ka fɔ ka communiquéw kɛ ka mɔgɔ sensibiliser maaw bɛ taa fɔ mɔgɔ ka du kɔnɔna na Bamako i tun bɛ gɛn ka bɔ n ka taa k'i ka carte ko t'a kɛ donc maintenant situation nana ka gɛlɛya nka donc maliyɛn de l'extérieur la a fɔra yɛrɛ nka ko Soudan ko mɔgɔw ka bila ka taa nka taa ko y a plus de 1 million de maliens Soudan valise 4 de bilala ka taa mais an mɔgɔw taalen Soudan nka ka taa baara kɛ maa min sɔrɔla a ma tɛmɛ nka donc 1000 personnes kan minnu sera k'a kɛ min sera k'a kɛ donc Côte d'Ivoire les gens ne voulaient pas et puis o b'a tuma dɔw o b'a fɔ ko maa min bɛ yen nka n'i ye information lajɛ o mɔgɔ tɛ yen parce qu'il y a plus de 1 million de Maliens et d'autres ont double nationalité soudanais ou donc maliens ou donc parce que bɔra Mali caman soudanais an somɔgɔ caman sigilen bɛ n ka tɛ donc Soudan maintenant ils n'ont pas voulu faire le recensement k'o yɛrɛ kɛ maliyɛnw ye o kelen bɛ yen nka taa en Côte d'Ivoire nka taa ko daminɛna valisetuw bilala ka taa Côte d'Ivoire a taara fo ka taa localitéw la bɔ ka ni fɛnw ka na ko mɔgɔ k'o recenser les gens ne voulaient pas du tout
Côte d'Ivoire. Ah oui, non, à Niefra, mais les gens au Dalentala. Au Dalentala. Processus de à travers l'information. Parce que mi fora, on y tika dongata donc fenga nangata be fomi mako emprunté nambara wara tisika kera on no meta français ngata donc ameta nanga dum ko duru mo woroy on yere to la ngata ka to on dewu do ka to ya vérifier on dewu ni e jatimne ke aussi ma do taranga do yere sensement que sien saba sien nani oni or emprunté ya ke chiko mo shika emprunté mo shika ka gele eta dona machine ya eta dona machine à bancasse eta dona banque machine à français a be bloquer ngata be fier ngata ko tentative de faux. Donc maintenant, machine va bloquer Kadjonga. Maintenant, or, do la Italie faveur. On a carte, on a passeport, mais on tarda au Yafli. On a passeport courant de l'an. On a passeport courant de l'an. On a do Chila. Do on a erreur qui est à Togola. Mais ni est jatimne ka hale follow me kera iba so ma do ngata erreur kera iba so ika korani fay parce que dem se nous de tara responsable mais ni est ni be jatimne ka lege erreur de kera maintenant nya fongo la communauté anga mo ambe kofla la o be mi nye malia en terme donc de contribution kayi marala yoro chama o le kelenga docteur sodio o le kelenga école sodio o le kelenga dumini ngata ton anta charla o be mi nyanya en terme de coopération en terme d'investissement Union européenne ta dama français ta dama donc Mali de ganga solution sur ka lede para nganga kechukomi hakilina me ganga sur le plan politique mais quel état nyana bon parce que le problème est que ça n'est qu'à ibe bioro me ngata kibo accusé italo na yoro parce que les gens ont refusé de le faire mo tout ta donc mo ngata donc afro ko ka ngata donc do yo bangake parce que ngata ko no le ka emprunté de ko be surveiller ko ngata ka information be taka de francima ko information be taka de nima akera woni politique do yere kun bana yere donc carrément donc no kera nama chefo abi kafria nama chefo abi kafria parce que mido mali ambe fe yele makake mais presse ma chité fait ngata ki yere accusé parce que nekele yakara ngata ni be ka responsabilité sur là akera on de maso ngate ni yoro ni problème be on be contribution ke mali la ni ko be ke chiko me ngata donc pour que yele makase ka dola anga nga hakili fra nyonga chiko me baraka ngake chacun doit contribuer pour apaiser la chose gouvernement parce que personnellement mon anyama do fait instruction dira premier ministre de l'administration territoriale au cas disposition da ko imbi ka gérer tu ma ka gérer politiquement pour que notre solution sera malien be gele la do ngata ka furu sara do me saka passeport soro do gena ka buka sokono do gena ka buka sokono ka barawla do il y a des problèmes par-ci par là maintenant ka sigi et que d'abord ministère era to ko be ngata donc mo chi o ka mo chi ka tanga da ka problème recensé pour que ngata solution ka sara parce que do to ko non tu ye banda u yere yi o tumba nyefuyi mais ngakila ngata benika ye chukudu Bandao Yeli ou Bamda Yeli Balia. Une fois qu'on voit les représentants du gouvernement, ou le gouvernement est le problème est connu, au cas recensé au Canada, solution mais ganga solo, encore solution politique pour que solution ga se gérer. Pour moi, quand on a ça, les dongo do kuma chama au cas ça dongo do nyogo taille. Et ça ne marchera pas, on a solution dans problème. Donc pour moi, donc carte ni na ko président ga visite ko ou hakila mi kera. D'abord, à Maseka Ouye, à Yaka excuse présentée, et ça doit suffire. Maintenant, disposition gata, parce que les présidents nous avons sur place quand il fallait qu'il y ait une solution à Tungo, la main c'est vrai. Maintenant, le programme qui a été donc Béaye aussi, parce qu'il a invité là 3 jours de tir, donc on a une disposition de temps, donc Baraka Ketchua Maseka. Namaseka, c'est pas parce que Djibo n'a pas Kobana, c'est pas parce que nous avons un problème d'obéir, on continue à se révolter, mais posons le problème de façon concrète et que les Maliens de l'extérieur qui sont là, la solution sera là. Parce que Mido, je suis sûr d'une chose, Maliens de l'extérieur, Maliens, coopération internationale. Donc je pense réellement que la situation est aussi très compliquée et trouvons la solution. Donc on peut se gagner fort, oui, bien important. O ka di na ko me aka visite yɛrɛ kun yɛrɛ est-ce que e b'a dɔn k'a fɔ a ka visite taara kɛ kun min na a bɛ se ka na ni basigi ye ou bien fɛn dɔ labɛntɔla do non parce que il y a des fois visite kɛra fɛn kelen de kama ça veut dire le président l'a invité o kan ka taa discuter donc au niveau donc de
Sahel ko na Sahel la banque saharienne a renforcer a sécurité be renforcer chogodi bara do kera Ibrahim Boubacar Keita ka wati la o yo wele ka ta ponga to ya hakilnan lowta o hakilnan nun kan bayi le ma chogodi maintenant on fait le point à wele là au point de là pour ka kana point ke o yo point de discuter o yo hakilnan di nyogoma pour que ngata donc disposition to ka continuer ka se ka ke ngata donc no nyogo soro jamena disposition mi ngata ngata donc bo barake donc c'est ça donc est-ce que anganga ne kuma ka min do sisan an kan ka ɲɔgɔn ye kɛ nin don masina la mais pour que tuguni e bɛ tila ka anw kelen kelen wele ka taga bon kelen kelen weleli ka taga est ce que a yɔrɔ janfa dɔ t'a la parce que min bɛ taa fɔ e ɲɛna ye ani min bɛ fɔ ne ɲɛna ani min bɛ fɔ karisa ɲɛna est ce que olu bɛna taa kɛ est ce que an ta baselen tɛ yɔrɔ dɔ fana kan tubabuw ka gɛnni ko min bɛ yen u ka sɔrɔsiw gɛnni ko min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan est ce que o bagabagali dɔw fana tɛ pour que o kuma kana taa fɔ kɛnɛ kan wa je sais pas. non kuma tɛ se ka bali ka fɔ k'a tɛ se ka kɛ kɛnɛ kan mais une chose est sûre ka mɔgɔw wele c'est pour approfondir pour que discussion ka se ka lajɛ ka donc baara bɛ kɛ la joona an kana fɛn bɛɛ kɛ complot n'an k'an bɛ fɛn bɛɛ kɛ complot hali an n'a muso tɛ ɲɔgɔn ye. Parce que nous sommes des intellectuels, ils sont des intellectuels. Au travail école, on a un travail école de là. On a fait des complot. Parce que nous, complot qu'on a, c'est quand il y a des sorts, ce n'est pas la peine d'en cadrer. Oui, école, mais gagnons école. Donc, on a discuté la solution sur le problème. Chacun a été Mali, qu'on a donc, il faut que Tchad au Théo. Tchad, on a fait comme on a gagné. Attends, mais Niger, on a fait comme on a gagné. Afora Mali, là, comme on a gagné. Mais le problème, c'est que c'est avec le respect des uns et des autres. Problème, ça veut dire quel est le problème, c'est que c'est le Mali qui est le maillon presque faible dans ce combat. Tiens, mais quel est Mali de là? Au cas où on veut Salah Mali de la Consommée. On veut voir de tourner Mali là tous les jours. Mais vous avez intérêt de nous faire. Non, bon, oui, mais comment on va le engagement familial, parce que moi, mon problème, nous devons no kan an bɛ nugu tigɛ u b'a nugu tigɛ musala kan t'o la donc maintenant intérêt ko ngata an go to yen hali maa bɛ seli lahara pour que ka se ka ngata donc fɛn de sɔrɔ n'a fɔra ali jɛnɛ tɛ maa si tɛ seli est ce que y'a faamuya diɲɛ latigɛ yɛrɛ ye intérêt de maintenant le problème est que k'a fɔ ko tɛ intérêt ɲini ka n'i y'o fɔ ngata donc i bɛ kuma a tɔgɔ fɔ o bɛ intérêt ɲini c'est normal o ka intérêt ɲini parce que le problème c'est que diɲɛ latigɛ kɔnɔ maaw bɛ kalan de pour que ka se ka ko sɔrɔ ngata donc i ka intérêt ko don donc diɲɛ latigɛ yɛrɛ ye intérêt donc maintenant dire que on veut discussion maintenant à Djera Maye Amadjamo, tant que tu n'es pas ton indépendance, tant que tu n'es pas indépendant, tant que tu n'es pas délit que nous pouvons là, et bien rabaisser quand on a un beau miné, qu'on doux, à pas savoir. C'est qu'à toi là. C'est qu'à toi là. Non, mais c'est notre indépendance qu'à toi. Non, tu fais tout, vous d'accord de Coca-Cola, aïe, pas au Coca-Cola. Aboka Wardou, Aboka Naflumine. Abo ka femi ke ngata aba fanga ko kana daddo la o bi nyama automatique ko ra yo tenya aka ke horo mais na ke ma fenga da ni te fenga to daga do ibe pa ko ba an bana ile wolo ko ka du na ful o bo o ka imposara o ka so imposara o bo takana da o maya abo détourner nyama abo du kata do forola o yera bo du commerçant zon ngata do bitla ngata détournement kala e ko kala ko zon ngata do bitla ngata mike docteur zon o bitla ka mike sueni secteur bela ngata Mali ko ngata ni ya ire imposer kale ngata donc e jigi bitike doyen zoom doyen me ngata donc e ka tati mi hali bi Mali ko na be fait changement ka ko ma da na so depuis coup d'état kara doyen kele me directeur mi be hali be mo kele woni am fait changement ka tati o le be waruta kata di nyama uma mi kadu yere o be para ko yere jamana ka ke e pour la ngata ka kete secteur to la ka kete e se ka indépendance ko kuma fo wa ntise e bi ban or ngata donc ma be du kele ko no ba ko e ka impôt ça taxe la mais jombi impôt ça jombi ta yere ka impôt ça ngata me la ngata ka fo baraka te de le ganza abi arsa alors ngata comment tu veux ngata donc aw be fa ka indépendance so abo disi gauche et vous ngata do de bi balo ni bi fa ka du ko na bi balo indépendance ta te daga kuna ni fa ka du ko na bi balo ni fa ngata donc si la 80 ans à Samoula si le Mali veut l'indépendance n'a be fa ka boko do la an ka so ngata donc n'a be fa ka France gwen an ko gwen mais na nyo gwen an so akele ici Mali ta français malien malien de saboté
amake moro ma do kaso la o situation kɛra cogo di bi français min bɛ Mali la ni k'i bɛ ko kɛ ka taa olu yɛrɛ fa n'i ko bi k'an ka kalan anw yɛrɛ ka kan na k'a lajɛ ka ka baara kɛ an yɛrɛ ka kan na dɔw b'i fa bi an bɛ yɔrɔ min n'i ko denw ka da bamanankan na o tɛ sɔn au contraire dɔw yɛrɛ tigɛla tubabukan na u bɛ taa anglais de kalan n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka taa sanni ka jigin tɔw la ka taa ti jigin wɛrɛ la Malien bɛ fɛ changement ka kɛ ka taa e tɛ fɛ ka changer e bɛ tɔw ka taa donc critiquer e tɛ fɛ kɛ e ka armée wari min dira 1230 milliards i y'o dun yan i y'o suɲɛ yan i ye jamana ka taa donc ta tiɲɛ ka taa donc yan jɔn de kumana jeliw bɛ tila ka fasa da olu la ko mɔgɔ ɲɛnama o politique mɔgɔw bɛ tila k'o disi bɔ k'olu ye halalaw k'olu ye danbetigiw ye et puis ɲɛnɛma kan ko zonw don ni Sunjata fasa kun dara i bɛ ka kun b'a kunkolo la alors ko Sunjata armée n'o ye ko zombie i bɛ ka yɛrɛ ka taa a bɛ panpan na Laji où il a amené notre pays où il a amené notre armée Laji jamana na ka kɛ ka bi an bɛɛ ɲɛna anw sigilen président fɛn fɛn sigira Mali n'i filɛ ka kuma silamɛw bɛ wuli non Ala de ye fanga d'a ma non Ala ye fanga di maa min ma i ma kan k'o kɛlɛ Ala ye fanga d'o ma a y'a to k'a kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw de ye Mali janfa k'a d'a ma jamana nana ka position kɔnɔna donc pour nous aujourd'hui si nous voulons notre indépendance moi je ne suis pas k'a fɔ ka ko France ka gɛn France kana gɛn ne t'o logique la dɛ n'an bɛ s'anw yɛrɛ kɔrɔ d'abord la première des choses n'an ka bɛ France gɛn il faut d'abord une armée capable de nous défendre abana or et que armée il y a un combat kɛ presque on a perdu bi exemple no d'i ma bi ma fɔli ma ye i ka armée il devrait avoir donc une communication autonome i m'a ye ka bɛɛ bandi n'u ye min kɛ attaque kɛra ka o taara téléphone ka pylône de kari fɔlɔ e ka combat bɛ kɛ ni un téléphone ye o b'a dɔn e b'i ka ko coordonner téléphone or nga bi armée min kan ka yɛrɛ ta la une armée capable de se prendre en charge doit être autonome en communication. Ça c'est vrai parce que ni y'a mɛn i bɛ communication kɛ ni ala minɛna ka k'i ka poto kari ka bin e bɛ taa min e bɛ taa min donc i tɛ se ka foyi communiquer ni matériel de communication wɛrɛ t'i bolo o ye kelen ye de deux mun b'i bolo k'i ka surveillance kɛ mun b'i bolo ka ka information di yɛrɛ ma ni mɔgɔ m'an dɛmɛ ka taa nin tɛ se ka kɛ mais ne ko o yɔrɔ nin na o c'est à dire surveillance ni contrôle ni détective ni fɛn ninnu bɛɛ o mais drone tɛ nin se ka ninnu kɛ wa drone bɛ se ka kɛ maliden dɔ bɛ yen ko zigi bɛ ka drone dilan Algérikaw ko fo k'a minɛ an na a ma sɔn ka na jamana wɛrɛw bɔ an nɔfɛ o k'ale bɛ n'a fa jamana de la mais a bɛ drone dilan mais c'est à dire que u tɛ se ka baara kɛ ni ninnu dɔw ye wa ou bien jamana ye. Le problème chacun a sa vision des choses. Moi je ne suis pas suisse. Ne te fais que parce que Kakadini. Moi je suis dans le combat, ça me fait 30 et quelques années. Et Bintiga Korta Mala Moté, même si c'est qu'à Tabine Konanga Kelekola. Il n'y a pas ce ton politique au moins ballon. Ma conviction du combat, je l'ai fait pour moi-même. D'ambé de Horonya Nyadlayeredi. Que les gens comprennent. Les gens sont libres de dire ni kadi eni ne to fi malien de mina ka maushu ka bla maukula ka songa te erete keleke moi je l'ai dit donc 30 ici ka chi boulevard là ne nous to kele de chira comme homme politique be boula ka tata betara quelqu'un me dit que mo ka klinga comprendre indépendance ni halala ou be wa be boula ka ti daso je suis resté seul seul betari daso armée garde police bora dibi la k'a fɔ ko bɛna en tant que n taara jɔ commandant bara n ko si tu le fais tu vas regretter de ta vie n ko parce que le problème ko fila don fo n'i ye anw faga sinon le problème on va te traquer jusqu'à dans ta vie et le pouvoir là va tomber musala kan t'a la an b'a bi a bi bi de façon démocratique parce que min don maa si minɛ kɛlɛ la n'i y'o combat kɛ ka na. Aujourd'hui, les gens veulent donc parce que nous n'avons pas les moyens. Moi, j'ai travaillé 12 ans comme conseiller en communication, porte-parole du ministère de la Défense. Je connais mon armée. Je ne suis pas un amateur. Je connais ma armée. Je mets quiconque au défi qui peut me prouver le contraire. Je dis d'abord, on ne peut faire donc indépendance. Toi-même, forme ton armée.
Aujourd'hui, combien de gens ont armée forte? Dont les Chinois, dont les liés. Donc, on y regarde donc des cadres et des responsables de l'armée. Même quand on a retraite, là, on a retraite. On trouve que c'est tout quand armée forte. Aujourd'hui, nous avons des problèmes. Moi, je ne le gère pas par sentiment. Je ne me fais pas plaisir. Je vois la réalité en face. Les hommes ont été déployés. J'ai vu comment ils ont été tués. J'étais sur le terrain. Je suis parti voir mon armée sur le terrain. Je connais la capacité de mon armée. Je connais l'engagement de mon armée. Je connais les hommes et les femmes de mon armée. Donc, nettement pour un problème de sentiment. Je ne me fais pas plaisir aux gens. C'est pour cela j'ai dit le premier responsable de Bandaoui, il doit s'assumer. Il doit s'assumer parce qu'il connaît l'armée. Ministère de la Défense, est normalement Bandaoui. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Ils font ce qu'ils veulent. Maintenant, qu'on est qu'à fois pour faire plaisir, je ne le ferai pas. Mais Mindo, ni bi faire nada anga jamana ka bon anga ayereta anga armée de la mauma ishweni ki armée na ko les mettre en prison. Abana afura be oyi. Ouais. Ayi prasa molte de al ni bakin menu furake. Awo. Munu yo marme ka war dun kulumine fefe bubulo ka bemna ka beferi. Abana Ka beferi. Na war totora fana na amaban okumna. Mo ko transale no shuma do era folonga da donc les gens veulent la sensation. Non mais so mo masa e fama sa iba masa isun e to mo masa. Et puis quand on a des coffres la bingate donc ni bingate donc toi mon ne m'a faut qu'on mette no gena kabo si nous sommes en banga patron tike boué ala ka kisi na musa ka ala ka kisi donc ni na ma jaya non mais jombe ngata aujourd'hui ngata fara bako boué combien de temps ngata fara bako mene 2000 conditions wallahi jo sera ka to libre c'est pas la peine ka faut que ministre bi ngata donc momli kono kata yalantara ne région antara ne région na le betale be sécuriser mais les hommes qui sont sur le terrain ngata be sécuriser. C'est ça la réalité. C'est ça la réalité. Alors nous togo amtananga bodo sefa iga assistant sambaba am kabifo anga foli baye. Aywa nous togo ambaye kafo ko bisiki kafo minna kara Alger. O ko ka lawaliya. Alawaliya li akeleme mankam baye jamana ko nambe dominer ko bi. Bela jelen ko bisiki kafo papier yin kamman ko fen chama bala ka jila mega kala. Andu nyebala ka fo transition ma uba fe ka anu yanga tuanche la fanga uba fe ka kuin waleya nu to gbe se ka mun fale atise ka waleya te o bebodo atise ka waleya te. Maintenant le problème c'est que ne be fe ka min don awo autant malien be sige kwa soka daka sunu ko de kele ka kewa awo ngodo te daga ni mun na ko ni dabara la kele bi awo anto bijou grave malien ka bodro an be ka wuli ka jo an ga dala hala ngana marché ka boka jo an ga dala do ka fo nous sommes contre l'accord atita en compte avec en compte bini ko maw ka bonga de ka fo ngata ko ka boka marché ka fo on est contre l'accord jo mi bo boué amaka alfa ka watila pour entrer to me ka me marché ngata donc mami ka nga sudeli ke ngata olu bi jongale donc do dana ala yolu da olu bi kele ka awi donc do ba profiter regarde nga kele ba ele ay ni kele ba be ke ngata donc M5 bi mami tuma on fana on ba on ngata olu bi ngata donc olu ba profiter là tiendawa sikatola tiendawa olu do be ngata ni tu sende ko kuma foto mané c'est minable là sont aujourd'hui là-dedans voilà ceux qui ont été nommés dans les cabinets là olu tuma on est né c'est ces minables là aujourd'hui qui sont nommés. Et donc, moi ça me fait 35 ans mes combats là. On me quelqu'un d'or bangata profiter. On me fait changement mes gaganta. Au changement au tenant son là. Ne fanga pina gata donc ngana mumbe là. On ngana mumbe fort. Les gens continuent ngata kika couler. Comme aider dugun noloma ngata ebe couler. La kala to kadim dey ma cité ba ka boy ka dukono. Otewa odo asseyons-nous anga kuma anga beko do la pour la changer be ya donné accord ko signé na to ni ne ibeka kele ngata nya kele ngata donc accord ko ndela parce que ngo fosi fa de juguya ngata donc ibeka de nanay si tu te souviens ngata nya fo dans le processus a été accord de signer avec Bahanga en 2006 ibeka naka RPM ya kele
k'a fɔ ko ATT man ɲi o assemblée a taara assemblée la a voté la mais IBK nana ka accord dilan ani tubabu ka taa nga donc Algérie ka taa accord signé ka bulonɔ bila la sans avoir les experts maliens hali réunion ma kɛ yan hali ministre ta kalama maa si ta kalama nga tɛ donc a kelen taara accord signé avec les blancs Ibrahim Boubacar Keïta et o don maliens aw sigila k'a lajɛ o don n y'a fɔ n ko n'a ma IBK gɛn a bɛ joli fɔnɔ kunu i ma kuma min na bi i bɛ kuma mun na o la o nalen ka ban kɛlɛ nana ka wuli a fɔra IBK ye ka solution sɔrɔ n ka taa 60 jours sani ni élection banna accordé Ouattara IBK ni mara taara ko bɛ complot kɛ n ka taa donc contre ces gens là o ye kɔkan falen ko la tubabu yɛrɛ y'o dɛmɛ n ka taa k'anw kɛlɛ an y'an ka su deli k'a ta n'o tɛ suw tun bɛ funu na n'i ye gendarme suw ye n'i ye polisi suw ye mɔgɔw bolitɔ la o ye marifaciw kɔnɔ conseil des ministres la IBK na ka mɔgɔw o fɔra n ka taa donc ko l'armée a une très bonne position o ye tɛgɛrɛ fɔ quelques minutes plus tard o y'a dato an na anw bolila depuis o don n ka taa donc o de nana ni centre ko ye et IBK y'o accord kɛ ka tila ka na yan ka maaw fara ɲɔgɔn kan o ye accord signé rebelle ko ko tina ko nana ka wusu IBK in ka taa Mauritanie président bɔ réunion na k'a ka t'o nɔfɛ ka t'o deli a taara fɔ ye ko suraka kan na k'a sera o la ko a y'a to an ka to a baara tɔ kɛ fɛn minnu b'a wolo ka don accord kɔnɔ a y'o don a kɔnɔ min ka d'aw ye a y'a don a kɔnɔ aw t'a bila donc o nana n ka taa donc ko accord min signé na Bamako ko fɛn tɔ min ma don a kɔnɔ ko fɛn tɔ min ma don a kɔnɔ k'o de kan ka don a la fɛn tɔ min ma don a kɔnɔ o ye jumɛn ye an b'o de processus kɔnɔ ninnu ye fanga ta don min denmisɛnninw M5 mɔgɔw aw ye tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ n ka taa donc ko an ka mɔgɔw don parce que ko nana n ka taa pour parachever les œuvres après min mun kɛra aw yɛrɛ ye ɲɔgɔn janfa M5 la a kɔnɔ aw yɛrɛ ka jamana in n'i y'a jateminɛ jamana in yɛrɛ e tɛrɛ ko la a ɲɛmɔgɔ k'a daminɛ c'est à dire n bɛ se k'a fɔ ATT ye dɔɔnin kɛ ale parce que n'i y'a mɛn an bɛ nin mankanba ninnu fɛn fɛn na bi ale sɔnna ka ninnu bilali min kɛ ka na mɔgɔ caman b'ale jalaki n'o yɔrɔ ye mais IBK y'an di de ale y'an di ka tila ka bolonɔ bila kɛ papiyew la sinon ATT dɔ n b'a fɔ ATT y'a bɛɛ ɲɛ a bɛɛ ɲɛna ATT bolo ATT ye ɲuman caman kɛ kunfinw de b'o fɔ nord bɛ cogo min n'i ye maa min bɛ nord dɔn e ye nord ka de ye o moyen jumɛn b'an bolo ka nord contrôler a tɛ yen alors mɔgɔ b'a fɔ k'a y'a bila ka don a kɛlen n'a fɔ ni da fitinin dɔ i bɛ don a kɔnɔ i ka bɔ e ye nordiste den ye aw ka dugu ka tɛ jɔn bɛ se ka kɔtɔ armée jumɛn bɛ yen k'a kɔtɔ a tɛ yen o donna an b'a kalama yɛrɛ an b'a kalama yɛrɛ n'i b'i den ka cɛ ko kuma fɔ n ka tɛ donc i ye den ye de kɛ baba jara ye a ma diya n bɛ taa furu la n ka tɛ e bɛ se ka fɔ o la siga t'o la i tɛ se ka foyi fɔ o y'a sɔrɔ baba yɛrɛ kɔ kurulen don donc ninnu dontɔ la an ɲɛ bɔra kalama yɛrɛ et français de ma na n'o ye wa français de ma sira bila o ye ni kunfin ko to b'o kun na n ka taa hali bɛ n ka taa k'a miiri k'a fɔ n ka taa ko nin y'a bila nin y'a bila o bɛɛ tɛmɛna o maintenant problème bɛ anw de kan min y'a kɛ olu bɛɛ yɛrɛ presque o bɛɛ sara bɛɛ sara o ye ala ka hinɛ o la ala ka o bɛɛ ma sara ɛ o saya ka ko aw bɛ dan o da an tɛ fɔra an ka fugariya la an ka baara daminɛ hakili de tɛ baara kɛ wa n'i ka hakili ye jɔn ye parce que tu es incapable de réfléchir i bɛ tɔw accuser adamaden i bilala ɲɛmaya la mun na n'i bilala ɲɛmaya la tu dois proposer pour aller très loin si tu es incapable de proposer incapable de réfléchir tu te tais parce que a tɔliya t'i la aujourd'hui an ka bɔ ɲɔgɔn accuser baw la an ka continuer donc situation nana ka se yɔrɔ dɔ la n'i y'a ye an bɛ IBK t'a rappeler parce que a bɛ yan ale Amadu Tuma Ture nɛni yan a nana ni accord ne k'a cɔngɔ anw kunna an ko accord ma ɲi o bɛɛ la IBK y'a signé a ko ni min y'a fɔ n ka tɛ k'a b'i galaga kariya an ye kɛlɛ de kɛ n'o accord ko kelen bɛ yen ka taa donc a fɔra ko moyen bɛ yen ko accord kan ka réviser c'est que malien bɛɛ de kan ka wuli ka taa pour que accord ka réviser a gɛlɛra IBK yɛrɛ bolo a ko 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 tiɲɛ don ko fɛnw b'a kɔnɔ ko an ka falen k'ale m'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ ko fɛn dɔw b'a kɔnɔ ko segin an ka kulu k'an ka ma filɛ o fɔlen kana bila an bɛ don min na ko bi bandaw bɛ fanga ta don min na a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna accord ko kuma in ko b'a appliquer k'a bɛna lawaleya a fɔra bɛ a y'a fɔlɔ f'a ka laseliw a y'a fɔ mais o kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna maa si ma fɛn fɔ f'a ye misali ta k'a di tant que Jɔnkunda b'olu kɛrɛfɛ yan accord nin bɛ waleya parce que Jɔnkunda bɛ salle kɔnɔ Jɔnkunda y'ale ka fɛn de idole de donc Jɔnkunda bɛ yɔrɔ min Jɔnkunda t'a ka idole ye dɛ kana o fɔ n tɛ Jɔnkunda tɛ ka idole a ye min fɔ salle kɔnɔ fo k'a sa donc maintenant bandaw bɛ tun bɛ baara kɛ la tun o y'a Jɔnkunda n'u ka dɔgɔ donc maintenant o ko
ni o ko kɛra aw bɛɛ ɲɛna mɔgɔ si ma kuma a y'a fɔ k'a bɔgɔra don ka tila k'a fɔ sisan min a b'a fɛ k'a waleya sisan ni mɔgɔw wele ka kuma mais maa minnu bɛ ka kuma fana an ɲɛ tɛ ayiwa minnu kan ka kuma n'o ye politiki mɔgɔw ye i ye jɔnw y'a la an ɲɛ tɛ politiki mɔgɔw kumakan yɔrɔ la dɛ o tɛ kuma na dɛ comme M5 i b'a kɛ M5 ko kuma na ko M5 ta ma sinon n'i ye jateminɛ kɛ ka taa maa min kan ka wuli ka kule tous les grands partis politiques i ye jɔn ka kumakan y'a la ne m'a mɛn fɔlɔ i bɛ min mɛnna i bɛ banna mɔgɔw de mɛnna dugumala la nka parce que nka dɔn olu da tɛ se fɛngɛ la n dɔgɔnin kebe ninnu nka dɔn ko ani Sidiki ninnu olu de bɛ kuma na sinon k'a fɔ ko mɔgɔ ka kuma nka de l'autre côté les hommes politiques nka dɔn ko k'a fɔ maa baw nka dɔn ko adema mɔgɔw nka dɔn ko kuma na ko RPM mɔgɔw nka dɔn kuma na nin kɛ i ma maa siya kuma na donc situation b'o de la moi je pense réellement qu'on doit travailler donc olu fana jɛlɛ n'a ye quoi bon ils sont pour la partition du Mali parce que n'a fɔra ko n'accord wale la ko Mali bɛ tila donc n'olu tɛ ka kuma donc o b'a yira k'a fɔ Malien yɛrɛ bɛɛ bɛ de ɛ bonya e b'a fɔ la n ils sont pour la répartition aw tɛ yen wa aw salen don wa anw wulilen don an ko an tɛ jɛn n'a ye Malien tɔw aw salen don wa o tuma aw tɛ yen wa il est facile d'accuser les gens a bɛ sugu da la n ka taa a b'a ka bonbon feere la a bɛ n ka taa dɔn ko papaye feere la a bɛ kule la n ka taa dɔn ko bɛ fɛ ka n ka Mali aw bɛ min a ye bɔ kɛ a ye bɔ ne se fɔ yɛrɛ n ka taa ka kɛ i n'a fɔ dɔw de kan ka kɛlɛ kɛ o ye et vous a bɛ a ye bɔ ceux qui sont à l'extérieur ailleurs organisés pour faire des pétitions les hommes politiques sortez la société civile sortez les papas les mamans sortez pour dire que vous n'êtes pas d'accord. Les gens sont cloîtrés dans leur maison et on devait kɛlɛ kɛ ni kungo y'i sɔrɔ dɔrɔn n ka taa hali o ta f'i ma bon si o cɛ la an bɛ kɛlɛ in kɛ la jɔn de delila k'a fɔ n ka taa hɔn nin ye dɔrɔmɛ tan ɲɛ de y'i ta ye n ka taa dɔn nin don téléphone na pour que n ka taa mɔgɔ k'i ka kumakan mɛn mɔgɔ delila ka kɛ Ala ka mɔgɔ ɲuman e bɛ baara min kɛ la n ka taa mɔgɔ delila k'a fɔ n ka taa radio la parce que ça ne va pas a ye nin kɛ tan Ala ka mɔgɔ ɲumanw de bɛ jiw bila ka taa tuma bɛɛ ka ji bɛ di mɔgɔw ma wariw bɛ ta fɛn donc o ye mɔgɔ kelen kelen ka taa Mali ko don maintenant a jateminɛ kɛ les gens ont la bouche pour critiquer mais ils sont même pas capables hali ka dɔrɔmɛ ti don n ka taa k'aw dɛmɛ combat aw bɛ si yen ka taa kɔngɔ b'aw fa kɛlɛ la n'a jara o n'a jara et puis o mɔgɔ lankolon siya o mɔgɔ lankolon kabila ninnu olu de bɛ tila ka fanga bɛ ta ka d'u ma et changement bɛ k'o la tuguni maa min ye kɛlɛ kɛ n ka taa o b'o gɛn ka bɔ yen tigibatigi bɛ yen o de kɛra donc o b'a yira k'a fɔ nugutogo wulikajɔ min bɛ sen na n'o ye k'a fɔ ko Mali tɛ tila ko fɔ duguci kuma sɛbɛn ayiwa nugutogo bɔli in na e yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan jumɛn na ka bɔli in na k'a fɔ ko Mali tɛ jɔ Mali tɛ tila tant que n'o ma ne jɔ n'o ma n hakilina de ɲininka ko la k'a fɔ an bɛ segin ka discuter ne tɛ tugu maa si nɔfɛ tuguni ne ye san 30 kɛ n ka taa kɛlɛ la donc n ye kɛlɛ kɛ n ka taa su ani tile Mali ko la mɔgɔ ma fɔ n ka bɔ n y'o de fɔ ne de tun bɛ yen ka taa donc fɛnkɛ laban na ne maa dalen b'a ka danbeya la k'an contrôler mais ne bɛ si kɛ n ka taa ka tugu mɔgɔ tɔw ka fili fiyɛ la ninnu min kɛra président ne ma fisa n'o bɛɛ yan ne ka kabila ma fisa n'o bɛɛ ne tɛ se ka kɛ président ye Mali la ne tɛ se ka kɛ président ye walahi n'i ye Mali di ne ma fɛn bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ ne bɛ Mali yɛlɛma ka tɛmɛ ninnu bɛɛ au nom de Dieu rébellion ko n'i ye fanga n'i ye Mali di ne ma rébellion ko n'i ma ban semaine kelen n'i ye kadɔden ye i bɛ daji to a kɔnɔ ko fila dɔ tu te rallies au Mali ou tu sors du Mali ça c'est très clair les dispositifs sont très clairs Kidal va se rallier à Bamako ou Kidal ne sera plus vous savez quand alors ou ceux qui sont des bandits ils vont se rallier au Mali ou ils se rallieront plus au Mali mais Kakuma Moussolakan, Kakuma Mounoumounou, parce que les gens ne sont pas très honnêtes, eux-mêmes, ils sont en porte-à-faux avec leur conscience. Il est facile à y assumer. Tous les grands hommes d'État doivent prendre des décisions. Moi, Neblala, je vais prendre des décisions. Neblala place au place là, Mali Kono. J'ai pris mes responsabilités. Mais au cas où et dans pour que les gens zira on et que ça on anga kabla ka sani ka kabla yi an yechuko ka sani on ye kele me ke make et des pavanes ngata donc des gens ils sont ici on veut couler dans ngata kolo ngata donc maliens dewye et ils pensent qu'ils ont droit à tout donc jamana proposition là anga bo rêve gasam anga bo kuma lankolo là qu'on accepte ngata le principe mais ne de ko jamana be position là aujourd'hui quand tu fais une transition quand nous bara beke
ou ka élection organisée de façon démocratique amena so konna amena so konna maintenant matelia élection ko ina na continuer na ameto ni critique lankolo na élection be se o be fanga takati mo lankolo mais anya ka bo sente mo do funa sigile mo ko de makono parce que lugo ko anya ko la siligara do ko ni kalotan shege mulu bo ko ulbe tani ay do da faru ira ko kaujimi ko parce que go be do da faru ira ko ite mo jana ma to fo wa ko sino ko utina élection bakle lenke ma ale be mo do ale rebe ibe ka gena ko gabo fanga danga ta ka mo ko ma genga ta na le mi dambe tigala ko horondo ko halala doni do amle manga ga blasa le coordinateur général ya gain confin ni confin ka be intellectuel ka baraka yere ba yere fanga ema ya ama yere ka ay min ka hali diko la inde ni mi da diko ka diko mi islamé ya jada ka fa diko tekati di musoma diko ti musofo diko de wolo muso wolo de o de bina ta ka embrasser be nyana ji réseau islamé yere konnana réseau yere konnana e ko ngata ko kalanton do bi bolo min bi qur'ana ne fe kala ji awoga ki muso embrasser ko ale muso do andana ka embrasser siya saba be nyana jamala ni be se ka dakate men diko ka wala kamera mi yere tekati di kamera ka diko mi yere tekati di muso ma hebuwe ni yo ke we mu o te diko ne ni fuka damate me wa o te islamé yere ne ni fuka damate wa islamé o sigile te kale je ya o be yala le ko de amso be yala ko de am ne tado kale muso do ne tado mais ngone ya fon de muso ngata donc ne ko ne diko ne de ni muso ngata donc ça de ngata ma chenya na maso comme aka vie privée anga te me kuma aywa tana jongo na maljon kale kandu de ko atete me kalo tan shegi non o te mundu yere de ngata bandaw yere ya fokale te me 12 mois et la France dit ngata te me 12 mois nungu to ameni bela jelena M5 rafe umena manguna umena awda de nendo antara femme be senna aw anya e kunu gonne aw ye wili ka jobba ke kunu ka conférence bilbele bake conférence in konnana munde fora aw na munde boloda mali bina tla aw nyanawa aw na jeni accord d'Alger a wali ali lawa bien mon fort M5 kulela halibe ko kule kan ngada parce que le problème c'est que comme j'enfant donna on ñongon tia après que ñongon sogo ngata ñongon neni ka ñongon la fugu ka fembe fo ñongon ngata donc M5 est mort de sa belle mort tout ça la ngata donc aujourd'hui o kelen ka ñongon soro M5 ma wi ñongon soro ngata o segla ka kuma et ñongon konna na mi mbora la ngata we ni fem folo la ngata donc o ya ñini ka fo ngata donc jamana bi tala ci ko mi ka fo bi o be a ɲini k'a fɔ jamana position be cogo min maa o maa ka taa n'o ye maaw fa le 23 ka donc 23 personnes min sara ko o be fɛ ka taa donc o mɔgɔw ka taa donc ka di justice ma baaraw ka kɛ les pré maa min ka taa n'a fɔra ka taa donc ko de mugu ci mɔgɔw la n'olu tun ye ɲɛmaa ye ka taa en son temps k'u ka se ka minɛ ka taa ka di justice ma o ko sigilen bɛ o ko bi militaires be fɛn o fɛn kɛ o t'o yɛrɛ sɔrɔ a la ka taa il se démarque carrément de la gente kunu olu de y'a fɔ ko le gente ka mɔgɔ ye bi olu ko ni gente ti ɲɔgɔn ye sarala ka taa tugu ɲɔ hakilina kelen na comme o y'a fɔ cogo min ka taa k'a fɔ maa o maa n'o sara k'a fɔ Sikaso Kayi Bamako a maa o maa ka taa donc ni maa min kɛra o sata ye mugu cira a fɔra ko structure min ye mugu ci ka taa donc maaw la k'olu dɔnlen don aw ka ɲɛmaw u ka minɛ ka taa ka don bɛrɛ bɛrɛ la o ka di justice ma filanan ye mun ye o ko o bɛ fɛ fɛn min ka kɛ ni o ye bi ka taa jamana taabolo yurugu suyɛni min kɛlen don Mali kɔnɔna na structure dɔw bɛ ka taa k'a fɔ i bɛ ka binna anw tun hakila la première des choses o ɲɛma o tun kan ka bɔ baara la pour que o ka se ka baara bila olu ka se ka juger ou kan ka ɲininka ka taa o ye Mali wari don yɔrɔ min n'o ye douane ye n'o ye direction ba dɔw bɛ yen n'o ye autorité routière ye RPM mɔgɔ kelen min hali bi ka taa donc direction ninnu ɲɛmaaw wari bi yɔrɔ min ka taa donc n'a fɔra ka taa o ni Ibrahim Boubacar Keita de ŋana mun kɛ ka taa ko hali bi k'olu bɛ ɲɛmaaya la ko a tɛ se ka faamuya douane directeur tun kɛra ka taa donc maa ye Koloba yɛrɛ tun bɛ ale de kɔ la hali wari tun tɛ passer par le trésor donc bi an bɛ yɔrɔ min a fɔra ka taa donc olu ɲɛmaa ninnu dɔw bɛ yen ka taa donc ils doivent être obligatoirement u kan k'olu bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ nana ye olu yɛrɛ kɛlen ka douane kɛ i n'a fɔ u yɛrɛ halala maa min ka d'u ye o b'o de nommer maa min man d'u ye o b'o gɛn donc a kɛra
fana bɛ dɔn na n'o ye baara kɛ sisan n'a fɔra ko ka na ni 10 milliards ye n'o ye 20 milliards ɲini o 20 milliards tɔ ka taa donc 10 milliards bi di ka taa 20 milliards min ka di o b'a kɛ n'a ye donc i b'a fɔ douane yɛrɛ bɛ baara kɛ la a yɛrɛ de donc il est important que le ministre des Finances rapidement ka solution sɔrɔ ni ils sont pas en complicité donc avec IBK s'ils sont pas en complicité avec d'autres ce gars là doit sortir parce que mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen wa douane wɛrɛ tɛ yen wa a kelen de ka taa douane ye wa ou parce qu'elle de se ka taa fɛn wɛrɛ kɛ wa il est important qu'on change tous ceux qui sont des Ibrahim Boubacar Keïta en son temps qui ont géré le pays très mal pour que engagement ka kɛ délinquance financière min fɔla olu ka se ka ɲɛnabɔ n ka jamana ka se ka taa ɲɛ mais to jigo la parce que premier ministre min bɛ n ka taa donc ale yɛrɛ ka taa donc i b'a fɔ k'a salen don donc filanan ye o ye sabanan min ɲininka ko ka CNT n ka taa ko o ci ka bɔ yen k'o ye plainte don n ka donc au niveau de la justice o sigilen don k'a kɔnɔ n ka taa donc k'a fɔ parce que sariya bolo y'a fɔ cogo min ka CNT kan ka sigi cogo a ma sigi o cogoya la parce que normalement a fɔra ko structure de kan ka mɔgɔ di mais kati de ye mɔgɔw di n ka taa cogoya dɔ la donc les gens pensent que ce n'est pas honnête n'a bɛ ci taa u t'u bɔ yen joona u kana wari caman dun donc o problème kalo saba de bɛ n'u ye bon ne ma da la k'a fɔ a ka justice bɛ se k'o kɛ o ko relecture min fɔra n ka taa accord ko la n'a kuma fɔra n ka taa k'o ka kɛ o y'o ka naani n'a ye o ka duurunan ko bɛ ɲini cadre de concertation min kan ka kɛ élection kan ka kɛ jɛya kɔnɔna na parce que mankan wulilen don k'a fɔ ko CENI cira wallahi ne yɛrɛ kɔni sɔnna CENI ka ci munna depuis ala ye CENI dan ka taa donc o ka besoin plus de 7 milliards a bɛ di ninnu ma ninnu b'a ta k'a dun foyi t'a la CENI yɛrɛ bɛ mun ɲɛ Mali la foyi namara kɔ CENI bɛ mun ɲɛ Mali la CENI kɛra mun ye wari dun masa donc a fɔra ko structure kura min kan ka sigi CENI ka mission banna CENI kan ka a ka ci ka bɔ yen chaque élection mobili 10 ani kɔ de bɛ san ka di CENI mɔgɔw ma kati kura ils ont un budget de plus de 7 milliards hali sini élection min kɛra u ka rapport ma bɔ u ka kumakan tɛ minɛ foyi la bande de bouffeurs d'argent o tɛ wa o tɛ o don donc le problème c'est parce que le résultat ne sert absolument à rien donc CENI kan ka ci bogo ka tila ka mobili bɛɛ minɛ et que maintenant structure courante bɛna sigi n'a kan ka kɛ structure indépendant ye on n'invente plus la roue u ka taa lajɛ jamana tɔw la kɛlɛ bɛ cogo min a ɲɔgɔn ɲɛnama ka sigi Mali la ka taa élection ka kɛ de façon démocratique je dis moi pour le moment j'ai pas de préjugés normalement structure caman yɛrɛ bɛ yen ninnu fana b'o cogoya kelen na n'i ye conseil économique social ninnu fana lajɛ o ye wari dun yɔrɔ ninnu o bɛɛ kan ka ci o nka ni référendum kan ka kɛ IBK de ninnu bɛɛ lajɛlen na ɲaga Mali kɔnɔ ale kɛlen ka baba a kɛ minnu jɔn bila a y'u créé dɔrɔn ka somɔgɔw n'a ka mɔgɔw de bila u k'a dun baba kɛlen tɛ se ka taa bureau la siɲɛ 3 a m'o k'a ka fɛn fana sisan o de ta ka directeur ka donc Maliyɛnw mɔgɔw ɲɛ de tɛ yɛlɛ bon c'est à dire IBK maa ɲɛ bɛ yɛlɛ nka dɔw ne an ma tila émission na ne ka Facebook la Ibrahim Boubacar Keïta ka mɔgɔw ye nka fɛn bɛɛ fɔ ne ma nka taa donc IBK contre la i bɛ taa de tan nka taa an yɛrɛ sɔnlen b'i ye nka an sɔnlen ala ka na to ka sɔn ne yɛrɛ parce que min ka da o da ye nka taa aw hakili ko ne b'o de fɔ aw ye moi je ne suis pas là nka taa pour me faire plaire pour me faire applaudir mais moi je défends ma conviction nka hakilina ye min ye n b'o de kɛ parce que don min ka taa n'i ma taama aw joli la n ka d'aw ye ni don min ni n taamana aw joli la moi je ne suis pas là pour me faire plaisir ne bɛ danbe ko ni hɔrɔnya ani halala ala tɔgɔ nka taa donc Muhamadu kuranna ka dɔn sa o de ka ci tiɲɛ ne tɛ tiɲɛ fɛ ka taa e tɛ tiɲɛ fɛ ka taa e tɛ danbetigi ye e tɛ tiɲɛ fɛ e tɛ hɔrɔn ye e tɛ tiɲɛ fɛ e tɛ halala ye an ka kɛ tiɲɛtigi ye donc n'an bɔra o kɔnɔna na o wɔɔrɔnan na o ye min ɲini k'a fɔ ko bi ko fɛn o fɛn ka taa donc ni jamana kan ka taa ka taa organe unique min ko min kan ka kɛ k'olu kan ka da don o la ka taa u ka sigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ ani ko assise nationale min fɔra ko réforme na u ka ɲinini wolonwulanan ye mun ye k'o ka tila ka sigi k'o kɛ ka taa donc réunion min kɛra kunun n'o ka conférence de presse n'a ye min fɔ kunbayala la o ye nin ye. ayiwa Amadu Nama Jara ko ka e ɲininka ko munna juin ma fɛngɛ DGE ko munna u ma disu.
DG ti se ka DG ne seni ti kelen DG nga donc élection document bébé nga to ka liste bébé ne yo date ko nga be mo rek c'est pas la même chose au même fonctionnement maintenant nous devons faire des solutions ça va avec un faragnon le ministère de l'administration territoriale la CENI nga donc année 2 yeux mais CENI ka décret de nga donc à bana de nga donc mandat me diroma le nombre d'années là nga donc de 3 ans à 3 ans de sera na 3 ans sera nga donc il y a 10 où est le problème où est le problème aywa akilina amadu nama jara a ye faamuyali ba sɔrɔ o la ayiwa ninnu togo an bɛ tɛ se ka wuli ka ban abada parce que n'i ye jateminɛ kɛ INTM fana o ni gouvernement de dɔ ka sigi ka fɔ ka bɛn kelen kan kelen sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o kɛlɛ in a bɛ se ka o bila daga jumɛn na an bɛ se ka mun fɔ INTM b'a jo de fɛ wa ou bien ayiwa jamana ɲɛmaaw tɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la transition ma. non mais est ce que kɛlɛ ma nɔgɔya dɔɔnin o ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ y'a essayer ka ɲɔgɔn bagabaga an ka taa dɔgɔma a ko ma calmer fɔlɔ e bɛ fɛn kalama ko la. mais ma tɛ bɛɛ kalama sa mais an kɔni ye min ye sɛbɛnninw na n ye minnu faamuya a yirala k'a fɔ u kun kan yɔrɔ dɔw bɛ yen u ma bɛn olu kan halisa. u kun ye ɲɔgɔn bagabaga yɛrɛ bon u tilala ka ɲɔgɔn ye o kɔfɛla la n ɲɛ b'a sɛbɛn na tuguni k'a fɔ ko ayiwa k'u b'a fɛ k'a bolo da mais u ma a bolo da fɔlɔ u b'a fɛ a b'u kɔnɔ. c'est pour cela n bɛ fɛ ka min fɔ n ka donc an k'a lajɛ n ka donc o bɛ fɛ ka min. est ce que nin ko in ma se ban ye. normalement pour l'intérêt de la nation malienne a sera ban ye mais jamana taabolo a bɛ cogo min ka gɛlɛya caman de b'a kɔnɔna na pour moi aujourd'hui n ka donc ne y'o de fɔ n'i y'a ye hali ne ko n tun ma sɔn INTM ka kɛlɛ in ye anw ye kɛlɛ boloda yan M5 la INTM ye banque Dakar la INTM yɛrɛ de tilala ka taa k'a fɔ n ka taa ko bɛ Ibrahim Boubacar Keita soutenir a ka kɛlɛ bɛɛ la depuis o kɛra n ka taa ne ko n ka donc ninnu a ka gɛlɛn n ka taa k'a fɔ ko mɔgɔ b'o dɛmɛ kɛlɛ kɔnɔna na donc kunun olu tun b'u ka revendication kɛra tuma min ne ko n ka taa donc olu tun tɛ yan Mali la yan wa n ka taa donc baara jumɛn de kɛra n ka taa donc olu sera ka wuli ka jɔ wa k'a fɔ n ka taa donc ko baara in ka kɛ cogo min o ma se ka wuli ka jɔ mais bi n ka taa pourquoi n ka taa donc transition kɔnɔna na u bɛ fɛ k'a bɛɛ ka ɲɛnabɔ je pense réellement k'a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ transition kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ min. ouais parce que IBK ka waati la bɛnkan dɔ tun b'u ni IBK cɛ u yɛrɛ y'o kuma fɔ ko bɛnkan dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ Usumani Tarawele a ka tɛmɛli dɔ sen dɔ fɛ a ye nin kuma kelen in fɔ mais n'an bɛ na Usumani Tarawele an bɛ na a ɲini tile fila in na n'an sera k'a sɔrɔ a ka tɛmɛ ko filanan a ka se k'o kɛ pour que ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di malidenw ma INTM ni ayiwa jamana transition maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ. elle est important i ka wele. non an b'a wele Amadu Nama b'a wele n'Ala sɔnna. très bien. n'o togo an tɛ se ka wuli baro kɛnɛ in kan abada mais mun b'a to jamana in kɔnɔ gɛlɛyaw tugutugulen don ɲɔgɔn kɔ tile fila in na an y'a ye k'a fɔ an bɔra ko buru ko kɛlɛ tun bɛ sen na transporteurs fana kelen bɛ ka ayiwa baarabulaw bolo da ko sanfɛ ko péage ko kelen bɛ ka kɛ fɛn ye fɛn min ni a tɛ ban donc maintenant bɛɛ funtɛnen don bɛɛ wulila ayiwa sow bɛ ka ci mais n'o togo est ce que o nin ka ɲi transition ma est ce que nin ye transition ka priorité ye nin waati kɔnɔnaw la. non jamana ka sɔn nin ka kɛ jamana ka kɛ cogo cogo nka donc ce qui arrive nka donc ça veut dire n y'o de fɔ discussion ɲɛnama tɛ kɛ la le premier ministre doit conduire la politique du gouvernement. Et que normalement elle est quand passer dans des CNT là parce que le tout c'est que c'est à gérer là c'est de façon amateur c'est-à-dire il va faire que nettement ou l'air comme sapeur pompier au tout faire sinon depuis premier ministre regarde aujourd'hui quand Moutar Wane était incapable la classe politique et soit en discuter au fait était Moutar Wane était Wane yela ngata finalement fouille là même Moutar Wane même c'est jamana bogele akona or c'est lui le premier responsable aller quand le gouvernement dirigé. Et aujourd'hui, normalement, Mali classe politique mais quand on reçoit, société civile quand on reçoit, donc n'ambora au konnana aujourd'hui ni Mali tengata donc jamana do bengata buru dorma kelen farala pour kan fla farala kan arabu jamana na anya ngata odena ni kelebe jeni Mali la qu'est-ce qui se passe essentiel jatimina ke semaine ko iba ngata dorma duru be faraka dorma woro be faraka ngata donc mo shiti c'est pas normal buru la ngata donc dorma be faraka dorma tambe faraka yoro ni kele jamana ko be se ka ke chobe surtout ngata donc ko do de farla farnika or ngata amba donc ko farne no no malo ngata exonéré donc be se ka ke chobe où se trouve l'administration où se trouve donc le ministère de commerce au Lubeni au Bemuna hein. Donc cette situation doit être gérée parce qu'ils sont incapables. C'est pour cela que si vous fermez la politique, la politique, les gens ne sont pas compétents. La compétence, ça veut dire l'engagement. La compétence veut dire donc franchement accepter de prendre certaines choses.
non ni kalan ngata kalan ba ngata be yake o mais problème est au bien la gestion des hommes, c'est ça la différence à fond de ngata homme d'état donc aujourd'hui parmi eux ngata Dieu me sait faire dans relever mais tous ces jeunes qui sont là aujourd'hui les transitions madame wata hale ko ka sokona fralai parce que aujourd'hui ni ngali bi ka osraka mo ne ngata pour le changer pour que jamana changer parmi eux ngata donc ebi tisi ko ni joy osraka mo ke ngata qui peut révolutionner jamana bi position de là ka boli ngata souvent ame katika were do be ngata direction nuna no ko kate ko ko lende ci o ato na osraka ni wardi ngata ame ni keda jamana tsaka fonctionner wolo j'ai dit Mogoma Ibeka Kele parce que Ibeka Mando yo ayi ani Ibeka Kele parce que le Ibeka ka jamana gestion tu vois jamana tachi mais les gens ne peuvent pas aussi accepter comme un cadeau ye mutarwan naka mo comme un cadeau ko ba ke kam ko be sikale o ma machine ne kele la de amaka kele kuma wa so muguta entre ces pavané ngam donga wakatu hein depuis ala yo danga ta mali ko ndana ngata wolubi processus mo kono o ta don sega mi yere depuis Moussa Traoré ka wati ngata donga wolubi français non no fa ngata ka boli o be para la ngata donga jusqu'à aujourd'hui o ta don sega mi non péage ko ibisa ka mo fola péage ko na be mi fola ngata donga ça comme nos décisions mais ta ngata donga c'est de o mo ko de ata ata c'est de o ngata mais j'ai dit là où je ne suis pas d'accord avec encore ce ministre, il doit comprendre qu'à fond donc quand la décision ça n'a qu'à appliquer. Mais les gens ne sont pas des bêtes quoi. Ils n'ont qu'à respecter un peu les gens. N'a pas fait la décision ta. Avec télé ou les canaux, avec radio ou les canaux, donc avec la gata me rencontrer. Non me rencontrer à ce cas. Mais qu'est-ce qu'il y a où ni qu'on a la décision ta qui va appliquer quand on voit que comme on est mais ça va pas non. Ça va pas non. Mais est-ce que tu as le ministre de transport quand donc qui est me respecter? Hein? Et vous t'avez baraqué là-bas de demain? Des cadres qui sont avec tout le monde là-bas, je ne suis pas dans cette logique. Pour moi, c'est des gens qui ont travaillé avec tout le monde. Hein? C'est des cadres félons. Et bah donc, et bah parcours donc. Non, je l'ai vu, c'est un homme de terrain. Non, mais concrètement, qu'est-ce qu'il a fait? Il a pu changer quelque chose. Ce gars-là est là-bas, le secrétaire général depuis combien d'années? Il est le plus vieux des secrétaires généraux. On faut t'aider. Non, avec cadres, des cadres piètres là, non tout d'accord non tout et les gens qui nous transition nous nous plein de transition pour l'année et dans le mal à nous nous il est important élection du manqué il est important non pour moi quand l'élection c'est le président de la République il est important que le président fasse le point ni mi mayo kulu quoi ou kado remplacer ni mi mayo et que les hommes politiques aussi s'assument au Canada c'est quoi woni qu'on a là on parlait nous gata kafanga ka déclenchement laconique que ngata donc kafanga ko jama be gérer comment tu gères vous sortez des ngata donc pour discuter avec les gens organisez les débats allez-y rencontrer vos bases rencontrer quand mais aujourd'hui la majorité ngata ko la élection de là on le même ka gente caresser tu me sais ka fanga ta kandidat au bana et puis ngata mo hakla ngata ko be bot link flanga ngata le sabaka ke président aujourd'hui comme on a des candidatures joli même fait ka candidat Ahmed Diane c'est mega o be fait ka candidat eh boy parti du man neto donné boy Ahmed Diane c'est mega fait ka candidat Sira Koulibaly Koulibaly maintenant c'est officiel presque on avait fait ka candidat c'est officiel donc Sira be ngata bolwel là ayta ka sole den ayta le ngata boro marka la yorobi chou ngata donc kaburu ngata donc bolé donc ngata donc hali kaburu ngata ima sika kori et c'est ngata donc hali faga saya italien ngata donc ima sika singa ngata markala ngata ino na sisegudi ibe ka nyoko ya nyen fada nyen bada ite barake folo pour que mo ki donc on pense que ngata parce que ngata ko surtout do bi bolo ngata ko ne be ke ngata nyema yete ngata donc ka boka date vous pensez le Mali c'est quoi ni Mali on sona mo ka dabara ya kama ngata parce que mbeseta nyen fada nyen bada nyen Nigeria nyen fali gérer nyal ka ba mun fengeta nyoko ya ala ka hina batruma ko nyi hali bamba ou gérer ko ni bamba gérer ko mbeseka mo gérer vous pensez que ngata Mali gestion ngata donc kana donc ka panga siki ngata ko mal gérer au contraire je pense que ngata on doit même encore continuer les enquêtes sur tous ceux qui ont volé ce pays, tous ceux qui ont eu des marchés qui ne sont pas des marchés vrais. Donc, à Bekanga discuter pour voir et les foutre en prison. Koudou kaso de la fois kaso djoula.
Parce que celui qui détourne, c'est quelqu'un qui marche mais dire mais c'est qu'à exécuter. Tu es un bande de voleurs, tu es un corrompu, tu es antinational et tu es apatride. Et ces gens-là donc aujourd'hui, on pourra regarder quoi est candidat. Joe est candidat. URD a fait un candidat présenté. Bon, est-ce que d'ailleurs tu n'as pas préparé parce que le problème c'est même Mandela Galontique malien oui. Anga ISRB. Ah, ne Mandela Galontique malien oui. Mandela kuma fanga ta kimse ka kokari. Ni dambe ko ngata ni kabilatigi. Pourquoi ne retike candidat? Donc je suis en train de réfléchir. Mais ni ko na ka tu la ni nganga ka candidat ni rebe tafo. Mais je veux que les Maliens be mota ka mata mi horonye mi dambe tigi kuma bate ngata donc no de ibeka kuma ngata donc ka fembe fo on n'a rien vu. On n'a rien vu ici. Donc, comment te machita. Maintenant, le problème, c'est que dans le chacun doit se réveiller pour dire que voici mon carte d'électeur, mais au lieu de continuer à crier, au lieu de continuer à faire, personne ne veut travailler. J'ai dit, tout grand, sous le dos de l'État, n'hésite pas, c'est des criminels et des voleurs. Parce que Mido, l'État a marché pour être multimilliardaire. Ni tu soignes, ni tu calamanchi, ni tu soignes. Donc aujourd'hui, ces voleurs-là, ces criminels économiques-là, on va gagner à ça, c'est ma vision des choses. Le grand veut revenir quoi? Amena oleje ngata parce que ambe beka dossier takelengele I borami I fayi joyi I bayi joyi il faut la kana flo soro tuma ni ka société créer la des marchés dima I marché bomi I ne kemi ambe beka dossier takelengele kele I halala yewa ite halala yewa I muki fasoyi I muki basoyi I muke moyi I mo shai I kalamanchi wa I zonyewa I mo lankolo ya amba be takelengele personne. Si tu malien vient tromper tout. Il pourra remettre ma fille. Ni ma délégué clé chi fakaso ngata ba fille. Ni te sanga I fakaso jo ngata ba fille. Ni bora ngata dongo ça veut dire aka dugula ngata ni ma se ngata dongo do yere be ngata frako ka maternité peinturée et nyama ngata ko milliard be blo I fade on ki ka maternité peinturée ki ka na ne fray ngata ka do marakala I destin ko ke. Et tu veux te taper la poitrine qui est candidat aba mesroya. Ayo an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan n'Ala ka jɛ ye n'o togo ayiwa bi ta an bɛna sonsoro yan ɲininkali minnu tun bɛ ne bolo o minɛn sannira ka ban nka communiqué kelen bɛ yan an b'o da a kan yanni ka taa n'i ka foliw ye communiqué kɛrɛnkɛrɛnnen don min bɔra ayiwa wilikajɔw ma o fɛ n'o bɔra front du refus de la mise en œuvre de l'accord d'Alger duguti sɛbɛn Mali tɛ tila. Front du refus de la mise en œuvre de l'accord d'Alger duguti sɛbɛn k'u bɛ wele da kɛ kunnafonidila maliden Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ka kunnafonidi belebele la kunnafonidi belebele min ni a bɛna kɛ kɛnɛ kan a bɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ kɛ sibiri don février kalo tile 6 san 2021 nɛgɛ ɲɛ 16 n'o tanna gosira a bɛ kɛ yɔrɔ min na sa o de ye bourse du travail ye ko n'u bɔra k'u ka laseliw bɛɛ lajɛlen nka ni fɔra y'a ka laseli bɛɛ lajɛlen kɛ maliyɛn minnu bɛ yen maa minnu ma jɛ ni ayiwa Mali ka tilali ye ayiwa aw bɛ wele k'aw bolo nɔ bila kɛ gafe la ka se ka aw hakilina di accord d'Alger ye a waleyali kan ni an ka jamana ɲɛmaaw b'a fɛ k'o waleya k'a bɛ kɛ sababu ye ka welekan laban k'a di transition ma k'a ɲini u fɛ u ka segin u kɔ u ka tiɲɛ lajɛ u k'u ban bolonɔbilala sɛbɛn min na Alger u k'u ban a waleyali la u ka segin u kɔ u k'a bila pewu a ka kalan kojugu u k'a bila sabu ka da kan a ma daga a ma yamaruya bolonɔbilala papier in sɛbɛnna février kalo tile fɔlɔ san 2021 ayiwa comité de pilotage Ibrahima Kebe o kɔni an b'a dɔn k'a fɔ sibiri don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bourse du travail la inshallah Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ Alkasim Mayiga an b'a fɔ commune 4 mairie kɔnɔ Alkasim
ko be fo ka be barkada donc na ante tla ka so ngate donc ko be bet na se ka fo ngate donc amba da balma musola nga musola awata ba fanta Traoré ba fanta ko fo ko barkada tanti madame Meiga ngate ko fo ko barkada Maymuna Diallo na ka na fo ka barkada madame Traoré Mariam Diarra madame Diarra ko fo ko barkada honorable madame Danyogo nya dansera ko fo ko barkada na nyo fo ngate DGMP go madame Nyafo Fati Bengali ko fo ko barkada ani DGMP a groupe no bela jele ku bonjour na nyo fo ko barkada ngate donc ambe aéroport mo bela jele fo comme andat na se ka se bela jele ma joli ngate donc ani ami ngate donc no so la donc muso ngate ko fo ko barkada ani foli ka na nyo fo ko barkada mawo ma balame donc vie sama ke ngate donc abalma ke me sara ngate ka do ke ala ka yem sa mani ya rabbi na woro foli lo ngate donc foli bi la se ngate donc bela jele ma draman Traoré no be bakada ji la gare no yen mbalma muso ngate donc halibe ka fo ko anaka muskoroba ngate donc ko ka do kanyi nanye foli la se o bela jelema ambi jaje saxophone nanye saxophone ambi ba Musa Diarra fo nanye olu fo ka banga donc anga chokorba anga muskorba ngata mawo ma be ngata sila ko fo ka barka ka USR mo che ani muso bela jele fo ka saram fo ka lagare ngata donc a balma amba aka chokorba o bana ngata no ye USR mai abe ma ko ya ngata ka do o kay ngata donc ala ka yem sa ne yayi haydra ngata donc no ya nganya ma do USR ko fo ka barka ka Umar Pujugo fo nanye Umar Pujugo fo ngata donc ambe foli la senga de banaba jeli ba ngata donc anaka ma bela jeli Musa Sissoko nanye Musa Sissoko fo ngata donc ambe banu magaji fo nanye fo ka bangata sila sala babi ngata donc amba fo ana ba ngata donc ko foli da no nga sheri nanye fo ka ba furumuso to ngata donc be foli la so bela jeli ma no e madame Touré ngata Loba Traoré ni fo ka barkada ngata ka foli da aussi ngata donc madame Cissé ngata donc Astan Traoré ngata ko fo ka barkada Mamouna Touré ngata donc no ye matala ala ka hina la babi o muso ngata donc ko fo ko barkada donc ma bi kene kan wati ngonna na nanye foli la so bela jelema abe se la se ule sima ngata donc no bi hippodrome na ka Aminata Gambi sangare ko fo ngata no ya mbaye ngata ka kayatu Gambi fo no ya dem so yi nanyo foli ke ka da ngata donc ma be ngata donc kene kan Issa Tabo ambo fo honorable manju ngata donc ambo fo machini aussi ko fo ko barkada nya dansra ko fo ko barkada nanyo foli la se o bela jelema ma be kene kan donc anti nyino ko ngata donc ambo be fo ngata donc foli ngata donc ade se aussi anga karamo ke haydara ma no be bugu bala madame Doumbia ko fo ko barkada anti nyina bagayo ko no yesu bana ka ede kan koroy nene ko fo ko barkada ka pol fo ngata donc mbe foli to ni may lati benay aywa ndan do tani foli ne be bela jele fo kargedena monsieur le maire Adama Berete Alkasum Maygante na madame Berete Aminata Diko mbu fo kam monsieur ba fo ka bela jele fo madame Diarra bebe ka fo ka wala mandaba kana nyina ka amba fo mi terrain promesse taye oui mi terrain di manga da jo ngada donc ko fo ka barkada monsieur le maire ngada donc mauma be kene ka ngada donc Omar Diakte Dio Omar Diakte ko fo ka barkada ka doyen ngada donc namba fo anga chikoro ngada donc ko fo ngada jabi fo ka Ousmane fo ka Ali fo no e ngada demsenu ye ngada donc demsenu na tinyina aussi ngada donc jire ngada donc mais koroboro do ngada ala de barka do ngada donc dangara ka bo dangara ka bo nordisi nunu ngata donc ko bela jelen fo ngata donc bitiki nunu ko be jelen fo ngata donc iba so ne watina ngam musokoroma me be balla me chokoroma be balla me juma do ngata donc ka be fo ka do ke bela jelen ka fo ali be ngata be ka do ka nyi ngata donc anka USR che ani muso oni che akabarala anka WhatsApp numéro de ni me be fe ka do anga mouvement na ame fe ka parti ba mi créer donc pour que on ka nga yelma ci wana nga hakilna anga se ka di parce que mi do anga yi ci wana nga hakilna mali bi tala ci mo tay parti politique nu nga ke ci ko tanga ke ci ko donc le 76 32 76 00 o yanga WhatsApp ye ibe message ci akono donc ibe ka mo no semaine temele ngata donc so ndiara ngata donc message chaman ci akono kono ko olo yere banane ngaka yi ay bane parce que ne himba ibe kay ali shini ngata no wele bado ibe ka manyumande ko c'est pas la personne di be ka mais a tabolo shibanya ay jumala ibe ka to de président ngata donc attaquer parce que natu e mala ci ke wala ma fo atite talaka e dame amoko kuma be fo lawo wallahi amoko kuma ko be fo mais bisa la feñ ma ko ibe ka mi nga nanya ate
o ka irana n'o ye halala ye o ka irana fo tilatilali fo ka na ni ka mali nafolo ta k'a fo ka na ni digi fo ka na ni réseau ka mirew tilatila ka na ni réseau so mɔgɔ ye ka mɔgɔ ba ni mɔgɔ fa ne ni ka tɛ dɔn ko sera o ko ala na kira parce que i bɛ ka tun tɛ mɔgɔ bɛ taa jɔ internet la ka mɔgɔ nɛnɛ yan a ye denmisɛnnin dɔw su ka bila mɔgɔ la ka tɛ dɔn ko bi n ka tɛ dɔn a kɛra cogo di ale de tun bɛ se ka bɔ ni délégation baden ka t'u bila hôtel ɲɛnɛman kɔnɔ ka taa da hôtel kɔnɔ ko ja ka tɛ dɔn ko c'est ça ka tɛ o dɔrɔn don i bɛ ka sɔrɔ k'o de kɛ mali kɔnɔ a ka rêve tun ye min ye ka yaala dɔrɔn ka don avion kɔnɔ ka avion sa yɛrɛ ye maliyɛn na ka di aw ka sa ka ban donc a y'o de kɛ a taara ka kɔlɔlɔ min to hali bi an b'o de gérer la donc an bɛ dugawu kɛ n ka tɛ ala ka jamana in bɔ n ka tɛ nin gɛlɛya kɔnɔna na ka dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ye donc an bɛ situation min na an ka tɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da alu samake alu badara samake alu kan sajaja an bɛ yɔrɔ min ka tɛ dɔn ko ali n ka tɛ dɔn ko k'a ka to ala kɔ n ka tɛ sumala saya ye n ka tɛ a ye mɔgɔ caman jigin kari mais n y'a fɔ a ye n ka tɛ ala ye fɛn fila kɛ mali ye n ka tɛ min ye leçon ye ka d'a samake alimaliyalen don o ye kelen ye fɛn fɔlɔ ye min ye n ka tɛ ala subahana wa taala bandaw ma taa dogo o fɛn wɛrɛ kɛ a ma saraka bɔ a ma foyi kɛ n ka tɛ ala ye fanga ta waati b'a fɛ se an b'a kun jɛ mais na sumayla min bɛɛ hakilila ko ɲɛnabɔra ka ban ala seginna n'a ye se bɛ ala de se b'ale de donc an bɛ ala barika da homme politique bɛɛ hali bɛ aw tigɛ fara ɲɔgɔn kan a ye ɲɔgɔn minɛ a ye wuli aw ka mali sauver min tun b'an bolo ayiwa bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة على المرسلين الحمد لله رب العالمين ala ka an ka jamana basigi ala ka yɛrɛ kɛ asaso merci beaucoup k'an ka sabali an bɛ sabali merci ala kana mali tila ami ya rabi ala kana mali tila ala ka mali kan ta ye ami ya rabi